ka se k'aw bɛɛ lajɛlen kunnafoni waati kelen cogoya kelen o hukumu kɔnɔ jɛ ka baara o de sinsin bɛ an fɛ yan nɔ sa min ye tele fan fɛ maa dama dama ka wuli ka jɔ don yaasa aw ka se ka an kumakan ni an jaw lasɔrɔ o maba dɔ ye Augustin Esubihi Lamine Kulibali a b'o jama cɛma Musa Ayidara ale bɛ yen nɔ Yusuf Sangare a bɛ yen nɔ ka na se Salimata Ouedraogo ma bi baaraw ni tagabolo kɔnɔ sa arajo fan fɛ baaraw bɛ kalifalen ne yɛrɛ kɔrɔkɛ la sa Boubacar Traoré Grand bɛ Katika ka dangele o hukumu kɔnɔ an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn min ye Joliba TV News filɛbaa bɛɛ lajɛlen sa an b'a fɔ gafew bɔra gafew kumana an t'a bila dagirinda la koyi min ye Nouvelle Horizon ye ale b'an bolo yan nɔ a kumana bi bɔliw kɔnɔna la Soir de Bamako ale fana b'an bolo fo ka na se Challenger ale bɛ kɛ bi gafew bɛɛ lajɛlen ka olu datugu yanni kuma ka caya kisɛ ka k'a la an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila ko kura ye min ye Nouvelle Horizon ye an y'a fɔ ale ye bɔli kɛ a da bɛ wuli ka jɔ dama dama la koyi a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye procureur Adama Kulibali sa ko ale ye wuli ka jɔ sabati ko ka min ye enquête belebeleba ko ka o dayɛlɛ ka ɲɛsin min ye Dawuda Konate ale ka wuli ka jɔw ma min ye kasobon gardien ni da donna ale ka wuli ka jɔ tagabolo kɔnɔna la don tɛmɛnlenw na gafe da b'a la min ye Nouvelle Horizon ye u ka bi bɔli kɔnɔ u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye procureur de la République min ni o bɛ Mali kɔnɔna la sa ni o ye Adama Kulibali sa ko ale ye enquête ko ka o dayɛlɛ ka ɲɛsin min ye ja sira dɔw ani kumakan sira minnu ni olu sɔrɔla n'a bɛ wele ko audio compromettant min ni o sinsinna ka ɲɛsin Dawuda Konate ale ka wuli ka jɔw ma gafe y'a yira ka ɲɛsin min ye nin wuli ka jɔ ma sa min ye Demba Konte ale ka fasiri do a y'a yira a ka ɲɛfɔliw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa k'a fɔ ko min ye commandant Dawuda Konate ko ale min ni a ye wuli ka jɔ sabati don tɛmɛnlenw kɔnɔna la sa kasobon o tagabolo kɔnɔna la o surveillant do ko wuli ka jɔ dɔ hukumu kɔnɔ min ni kiiri tigilamɔgɔw ni olu kɛn bɛ k'o sinsin an bɛ don min na i ko bisa ko u ye min ye enquête belebeleba ko ka o dayɛlɛ ka ɲɛsin min ye procureur de la République ye ale ka wuli ka jɔ dɔw ma ni o ye tema wɛrɛ ko ye procureur Adama Kulibali ko don u y'a yira sa gafe kɔnɔna la ko ka kɛɲɛ ni min ye nin ma kofɔlen ye sa a ka wuli ka jɔ tagabolo kɔnɔ syndicat ko o bunaku tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna de la sa ko min ye tarata tɛmɛlen octobre kalo o tile 29 san 2024 ko wuli ka jɔ sabatira ma kofɔlen fɛ sa ka ɲɛsin min ye sira dɔw ma sira minnu kɔnɔna la sa ni faamuyali ni olu ma sɔrɔ a ko kɔnɔna la ko o dugusajɛ sa min ye procureur ye ko ale ye wuli ka jɔ sabati ka yira sa k'a fɔ ko min ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen sa bɛɛ lajɛlen ka jisumani kɛ i koli ji la min ni waleyaw bɛ ni olu bɛna faamu a ko kɔnɔ ko procureur min ni ale bɛ pôle national de lutte contre la cybercriminalité o kunna ni ye Adama Kulibali ale do a ye wuli ka jɔ min ni a y'a sabati nin ko kɔnɔna la sa k'a y'a sabati k'a yira k'a fɔ ko fo faamuyali o de ka sɔrɔ waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la o de kama min ye gafe ka ɲɛfɔli la sa ko tarata octobre kalo o tile 29 san 2024 min ye réseaux sociaux siraw fɛ sa ko min ye maliyɛnw ye ko olu bɔra kalama sa k'a sababuya kɛ maa caman bɛ yen nɔ olu yɛrɛ ye jaw ye maa dɔw bɛ yen olu ye kumakan ninnu mɛn ni o ye enregistrement audio ye ko o baara mun ni o sabatira a ko kɔnɔna la sa min ye procureur ale ka ɲɛfɔli la sa majɛ do majɛ min ni o kan ka sinsin ka ɲɛsin min ye maa kofɔlen Dawuda Konate ale ka wuli ka jɔw ma sa lajɛli ka ye a ko kɔnɔna la waleya jumɛn ni waleya jumɛnw ni olu ye bɛ kasobon tagabolo kɔnɔna la sa min ni o kɛmɛ sira ye sira min ni a gɛlɛyan bɛ an bɛ don min na i ko bi ko ka kɛɲɛ ni min ye octobre kalo tile 29 san 2024 ye gafe ka ɲɛfɔli la ko procureur Kulibali ko a ye gɔrituru waleya kan ko ye k'a y'a yira sa k'a fɔ ko a bɔra waleya kalama waleya min ni o kɛra sinsinfɛn ye a fɛ ka ɲɛsin min ye élément audio dɔw ma n'o tɛ dɔwɛrɛ ko ye kumasen dɔw senfɛ réseaux sociaux sanfɛ min ni a yera maa caman fɛ ko o wulikajɔ min ni o kɛra ka ɲɛsin min ye Dawuda Konate ale ka tagabolow ma ko o de kama min ye cadre administratif n'o ye sariya tagabolow ye sa min ye kasobon o okumu tagabolo kɔnɔna la sa n'a bɛ wele ko pénitentiaire ko fo ka na se min ye kalanko yɛrɛ o tagabolow ma kɔlɔsili okumu kɔnɔ min ye procureur min ni ale bɛ yen nɔ sa ko a y'a yira k'a fɔ ko waleya min de waleya min ni a ka kan fɛsɛfɛsɛli ka ye a ko kɔnɔna la sa k'a sababuya kɛ kibaruya dɔw ko olu din bɛ a ko kɔnɔ kibaruya minnu ni faamuyali caman ma sɔrɔ a ko kɔnɔ ko ka kɛɲɛ ni o waleyaw de sa yaasa min ye jamana ye a kana to bisibasa hakilina kɔnɔ min ye procureur ye sa ko
ale enquête belebeleba ko ka o dayɛlɛ ka ɲɛsin nin waleya ninnu ma. Procureur jumɛn ko don? Adama Kulubali ka ɲɛsin Mali jamana o procureur belebeleba dɔ don k'a yira sa k'a fɔ ko min ye ja sira ninnu kana se kumasen minnu ni olu bɛ yen nɔ n'o ye audio tagabolow ye sa, o gɔri de okumu kɔnɔna la sa a b'i sinsin o kan sariya tagabolo kɔnɔ min ye ka nin enquête belebeleba ko ka ale dayɛlɛ ka tɛmɛ ni o waleyaw ye. K'a yira sa k'a fɔ ko ɲɛfɔli minnu ni olu bɛ kɛla jasira ninnu fɛ, ɲɛfɔli minnu ni olu bɛ kɛla kumasen ninnu fɛ, ko ɲɛfɔliw don min ni a barika ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ, ko o de kama min ye disposition min ni o ye sariya sɛbɛn minnu tagabolo ye sa, ŋaniya dɔ kɔnɔna la min n'a bɛ wele ko article 53 du code de procédure pénale, ko o waleyaw kɔnɔna la sa min ye procureur Adama Kulubali sa k'a yira k'a fɔ ko a bɛ jamana bɛɛ lajɛlen ladɔnniya ko don nataw kɔnɔ sa min ye enquête min ni a dayɛlɛnnen filɛ nin sa ko a bɛ se fo a dan na yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuyali sɔrɔ waleya ninnu kɔnɔ cogoya minnu na. Halisa ka kɛɲɛ ni min ye procureur ale ka ɲɛfɔli ye sa k'a yira k'a fɔ ko min ye commandant Dawuda Konate wulikajɔ hukumu kɔnɔ ko o ye wulikajɔ minnu sabati yala a kelen don wa yala ani min ye a collaborateurs ye ni o ye a nɔfɛmaw ye sa ko baarakɛɲɔgɔnw olu bɛɛ lajɛlen ka ŋaniyaw bɛ nin ko kɔnɔ wa a t'a kɔnɔ wa, sinsinni kɔnɔna la ko faamuyali o bɛna sɔrɔ nin ko kɔnɔ. Procureur kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko a ka nin wulikajɔ in bɛɛ lajɛlen kun tɛ dɔwɛrɛ ye maaw bɛ se ka bɔ dibi la cogoya minnu na faamuyali ka sɔrɔ baaraw kɔnɔ ni majɛ ni majɛ minnu bɛ yen nɔ sa olu bɛ se ka lakodɔn cogoya minnu na ka ɲɛsin min ye maa kofɔlen ye a ka wulikajɔw ma, ko ka kɛɲɛ ni min ye a tunuliko yɛrɛ hakilina tagabolo ye don tɛmɛnlen kɔnɔ ko da donna waleya caman na min ye secrétaire général min n'o bɛ section syndicale des surveillants de prison ni o ye commandant Dawuda Konate ale yɛrɛ fɛ, ko a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye ravisseurs ye n'o tɛ dɔwɛrɛ maa minnu ni olu ye daragili waleya ninnu kɛ sa ko olu bɛ se ka lakodɔn cogoya minnu na. Procureur ko a ka laɲini bɛɛ lajɛlen nin tagabolo de min kɔni bɛ yen ni maa bɛ se ka gɔri turu o kan an bɛ don min na i ko bi o tɛ dɔwɛrɛ ko procureur de la république min ni o ye Adama Kulubali sa ale ye sɛgɛsɛgɛli ka o boloda ka ɲɛsin min ye audio tagabolo ma ka ɲɛsin Dawuda Konate ale ka wulikajɔ ma. Dawuda Konate min ni an da sera a ma don tɛmɛnlen kɔnɔ wa a bɛ fasiri kɔnɔ bi bɔli la sa ni prison gardien kun don ɲɛmɔgɔ tagabolo kɔnɔna la sa ale ka wulikajɔ min n'o kɛra dɔgɔkun in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sa min ye procureur Adama Kulubali ye ko a kɛmɛ ka gɔri turu ni waleya kan. Fasiri Denba Kɔnte ale ka fasiri don a bɛ Nouvelle Horizon kɔnɔ u ka bi bɔli aw bonya b'a la. An bɛ to ale Nouvelle Horizon kelen in kɔnɔ kɛ a da bɛ wulikajɔ wɛrɛ la ko ye a y'a yira k'a fɔ ko affaire Rashiba cɛ ale ni madame Vichère n'o ye Rose ko nin baara min ni da bɛ a kɔnɔna la sa ko jɛkulu min n'a bɛ wele ko CDR olu de ye laseli kɛ laseli min ni a sigira sen kan sa sibiri tɛmɛlen kɔnɔna la ko ka ɲɛsin min ye maa kofɔlen filaw olu ka lahaliya ma ko collectif mun gafe y'a yira sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mamani Ture ale ka fasiri don Nouvelle Horizon kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ a ka ɲɛfɔliw kɔnɔ ko collectif mun n'o ye jɛkulu ye sa min ni o fara bɛ ɲɔgɔn kan nin ko kɔnɔna la sa n'a bɛ wele ko CDR ni o ye Yusufu Bacili n'an bɛɛ ko a ma ko Rashiba cɛ ale ka jɛkulu ye sa ko olu ye wulikajɔ sabati ka na ɲɛsin min ye maa kofɔlen dɔ ma ni o ye madame Sidibe Rokiyatu Dunbuya ni bɛɛ ko a ma ko Rose Poivron ko o maa fila min ni olu daragin bɛ an bɛ don min na i ko bi u ka wulikajɔ da ka se ka don a la cogoya bɛɛ lajɛlen na sa o de kama ko min ye jɛkulu min ni o bɛ CDR ko fɔ ko olu ye laseli belebeleba kɛ ka ɲɛsin bolodi ɲɔgɔnma ma o ni association min n'a bɛ wele ko Anko Mali ko ka kɛɲɛ ni wulikajɔ ye gafe y'a yira min ye Mamani Ture ko min ye Yusuf Bacili alias Rashiba cɛ ko ni ale ye maa belebeleba ye CDR kɔnɔna la sa ko fo ka na se min ye wulikajɔ wɛrɛw ma k'u y'a yira k'a fɔ ko kalo 18 min ni o dira kasobon o tagabolo kɔnɔna la sa ko an bɛ don min na i ko bi kalo 9 tɛmɛlen kɔfɛ sursi okumu kɔnɔna la sa ni o ye ka jɛ di a ma wulikajɔ dɔ kɔnɔna la sa ko min ye a nɔfɛ jɛkulu ye olu kɛmɛ ka gɔri turu waleya kan waleya min n'u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye u ka maa kofɔlen ye tagabolo bɛɛ lajɛlen kan ka sabati don nataw kɔnɔ sa yaasa u bɛ se ka u kun bila fiɲɛ la i n'a fɔ sariya yɛrɛ bɛ a kofɔ cogoya min na olu ka ɲɛfɔli la u y'a yira gafe kɔnɔna la min ye Mamani Ture a ka fasiri don a y'a yira k'a fɔ ko min ye CDR maaw ye sa ko olu bɛ ka wele de bila ka ɲɛsin min ye kiiri yɛrɛ tigilamɔgɔw ma sa k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan min ye u ka maa kofɔlen n'u ye Yusufu Bacili ye sa n'an bɛɛ ko a ma Rashiba cɛ ko a ka kiiri
kiri o ka sigi sen kan walima a ka labila pepewu ka bɔ min ye kasobon o kɔnɔna la k'u kɛmɛ k'a yira k'a fɔ ko u bɛ ka welekan min ka o di ka ɲɛsin ma kofɔlen in ka tagabolow bɛɛ lajɛlen ma sa ko o de ye olu kunkilenna ye kunkilenna jumɛn ko don CDR maaw ko don u y'a yira k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni min ye CDR militants olu ka sigi ka fɔ min ni o y'u ka conférence belebeleba ye min ni a sigira sen kan sibiri novembre kalo o tile 2 san 2024 Carrefour des Jeunes na Bamako ko wulikajɔ do wulikajɔ min ni o ye u sinsin ka bɛn wulikajɔ kan tagabolo kan ka ɲɛsin min ye u ka ma kofɔlen ni o ye Rasbaci ye Yusufu Bacili ko wulikajɔ de sinsinni o hukumu kɔnɔ k'u y'a yira k'a fɔ ko min ye Mali jamana o tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sa ŋaniya tagabolo kɔnɔ sariya n'a tagasiraw bɛɛ lajɛlen don ko o hukumu kelen kɔnɔ min ye Madame Sidibe Rokiatu Dumbuya ni bɛɛ ko a ma ko Rose Madame Vichère ko fo ka na se min ye maa wɛrɛw ma ko fɛɛrɛ ka ɲini u ka kow tagabolo kɔnɔna la yaasa min ye u masurunya ye sa olu bɛ se ka bɔ u nɔw ma cogoya minnu na u ka don nataw tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ko n'o ma sabati ka ban min ye majɛ belebeleba ye sa ko o bɛ waleyaw kɔnɔna la u da ma se dan o fila dɔrɔn ma koyi u y'a yira sa u ka collectif ka lajɛ de kun don u y'a yira k'a fɔ ko min ye Yusufu Bacili ka na se Rokia Dumbuya ni bɛɛ ko a ma ko Rose fo ka na se don tɛmɛlen ninnu kɔnɔna la maa wɛrɛw ma maa minnu ko ni olu daragin bɛ an bɛ don min na i ko bi ko fo fɛɛrɛ ka ɲini o wulikajɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Etienne Fakaba Sisoko u da bɛ o tɔgɔ la ko nin wulikajɔ minnu ni olu bɛ jamana kɔnɔna la sa ko tiɲɛ don k'a fɔ gɔri turun bɛ nin maa kofɔlen ninnu na bari min ye CDR maaw ka ɲɛfɔli sa ko fɛɛrɛ kan ka ɲini cogo bɛɛ lajɛlen na sa sigi ka fɔ ka kɛ walima kiri o bunaku o ka se a dan na yaasa u ka maa kofɔlen ninnu olu bɛ se ka bila cogo min u bɛ se ka tɛmɛ n'u ka baaraw ye cogo min ko ni o wulikajɔw ma sabati ka ban jamana kɔnɔna la sa ko min ye majɛ belebeleba ye u bɛ se k'u da don o la k'a yira k'a fɔ ko min ye camancɛ fanga maaw ye sa ni o ye an ka autorités ye sa ko u bɛ wele de bila u ma ko u ka jisumani kɛ u koli ji la yaasa nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sabati cogoya minnu na don nataw kɔnɔ ni maa saba sa ko u bɛ se ka baaraw sabati cogoya minnu na min ye hali dibidibila ko minnu ni olu bɛ yen nɔ ko ka o bɛɛ fura ni tɛgɛ kɔ ye sa waleyaw ka lajɛya kibaruya min ye jɛkulu min n'a bɛ wele sa ko association an ko Mali ko o maaw ka wulikajɔ do ni CDR maaw faralen ɲɔgɔn kan fasiri Mamani Ture ale de ye fasiri kɛ Nouvelle Horizon kɔnɔ u ka bi bɔli aw bonya b'a la. An bi bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ni waati in k'an ɲɛsin Soir de Bamako ma kɛ Soir de Bamako a ye bɔli kɛ bi a da bɛ wulikajɔ la koyi wulikajɔ jumɛn ko don a y'a yira sa k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni min ye politikima 11 min ni olu ye leader politikiw ye sa ko ni karafɛda ni o bɛ sualen olu ɲɛ an bɛ don min na i ko bi ko min ye maaw ye sa ko olu bɔra ko ka u ka kumasen ko ka o barika bonya koyi u y'a yira k'a fɔ min ye Mayimuna Dunbiya ale ka ɲɛfɔli don a y'a yira k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni min ye kalo 4 tɛmɛlen kɔfɛ maa 11 min ni olu ye politikimaaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la u yɛrɛ tɔgɔ bɛ fɔli yan koyi Mustafa Diko Yaya Sangare ka na se Adema PASJ kɔnɔ min ye Amidu Mayiga RPM Abdelman Korera min ye Asma kɔnɔna ye sa Mulayi Ayidara PDS kɔnɔna la Samba Kulubali min ye Nema kɔnɔna la Mamadu Traoré min ye Union kɔnɔna la sa ko Laya Traoré min ye Laya Amadu Gindo min ye ADRP o kɔnɔna ye sa Mohamed Ali Bacili min ye M5 RFP Malikura kana se Mamadou Traoré ni bɛɛ ko a ma ko le roi alternative kɔnɔna la sa fo kana se Male Kamara ma ko ni maa kofɔlen minnu ni olu daragin bɛ an bɛ don min na i ko bi ka kɛɲɛ ni lajɛ dɔ ye sa ko lajɛ min ni jamana ɲɛmaaw y'a yira sa k'a fɔ jɛkulu ma di o waleyaw kɔnɔna la min ye u nɔfɛ jama ye sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɛkulu kɔnɔna la sa ko olu de bɔn bɛ ka u ka gɔri ka o turu waleya kan k'u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye mandat de dépôt min ni o bila bɛ kabini min ye juin kalo tɛmɛlen o tile 24 san 2024 ko ka kɛɲɛ ni min ye tentative de déstabilisation o wulikajɔw tagabolo kɔnɔna la Mali jamana kɔnɔna la sa ko ni maa kofɔlen ninnu olu gɔri turula u kan ka u minɛ k'u bila kasobon kɔnɔ ko o wulikajɔ min ni o bɛ yen nɔ sa jɛkulu min ni olu ye signataires ye n'o ye k'u bolonɔ bila sɛbɛn min ni o kɛra mars kalo o tile 31
olu de segin bɛ ka na koyi k'u y'a yira k'a fɔ ko kalo 4 tɛmɛlen kɔfɛ ka kɛɲɛ ni min ye nin wulikajɔ in bɛɛ lajɛlen sa kiiri tagabolo kɔnɔna la ko u ye jɛ ɲini k'a fɔ ko min ye nin politikima ninnu ye sa fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka ɲini u ka kiiriw olu ka sigi sen kan yaasa baaraw bɛɛ lajɛlen o bɛ se ka ɲɛdɔn cogo minnu na ko bari ko min kɛra balina ko ye a la sa ko o ye parquet min n'o bɛ tribunal de grande instance commune 5 o kɔnɔna la Bamakɔ faaba kɔnɔ o ka appel ni o kɛra min ye septembre kalo tile 19 tɛmɛlen kɔnɔna la sa ko ka ɲɛsin min ye banni sɛbɛn ma ka ɲɛsin maa kofɔlen ninnu olu ka bilali tagabolo ma gafe da b'a la u y'a yira sa k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni nin wulikajɔ in bɛɛ lajɛlen ye sa min ye jɛkulu in faralen ɲɔgɔn kan olu y'a yira sa k'a fɔ ko u bɛ don min na i ko bi n'i y'a jateminɛ siraw fɛ sa ko ni ban kɛra nin wulikajɔ ninnu ma maa kofɔlen ninnu u bɛ u ka kiiri ko o kɔnɔ yaasa kiiri o yɛrɛ bɛ se ka kɛ cogoya minnu na maaw bɛ se ka bɔ waleyaw kalama cogoya minnu na ko parti minnu n'o ye jɛkulu minnu ni olu fara mɛ ɲɔgɔn kan ka wele ko signataire de la déclaration du 31 mars 2021 ko olu ye foli di min ye wulikajɔ tagabolow ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko diinɛ tigilamaw olu bɛ wulikajɔ minnu na an bɛ don min na i ko bi fo ka na se maa wɛrɛw ma ko maa minnu ni maa ŋaniya ɲumanw don ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ sa ka kɛ kumasenbaw ye maa ninnu jɛkuluw kɔnɔna la sa olu maa minnu ni olu minɛ bɛ olu ni jamana ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ camancɛ fanga ɲɛmaaw ko don ko nin wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o ye tiɲɛ ye u bɛ foli di o wulikajɔw tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ bari k'u kɛmɛ ka gɔrituru waleya kan k'a yira k'a fɔ ko majɛ bɛ sirabolo dɔw la majɛ minnu ni jateminɛ belebeleba kan ka y'o la ko yaasa basigi yɛrɛ o bɛ se ka na cogoya minnu na an ka politiki ko o budaku kan fo ka na se min ye civil kunda ni o ye social o tagabolo ye ko ka kɛɲɛ ni nin wulikajɔ bɛɛ lajɛlen sa gafe da b'a la u y'a yira k'a fɔ ko majɛ minnu ni olu bɛ yen nɔ sa ko kabini marisi kalo tile 31 san 2024 min ye nin baara in bɛɛ lajɛlen sa ko a kuma sin ko olu caman bɛ fo k'a fɔ k'a caman bɛ o wulikajɔ de kɔnɔna la sa min ye parti ninnu ye minnu n'u fara mɛ ɲɔgɔn kan nin okumu kɔnɔna la sa k'u kɛmɛ ka gɔrituru waleya kan ka wele bila min ye jamana ɲɛmaaw ma ko yaasa basigi yɛrɛ tɔ o bɛ se ka sinsin cogoya minnu na Mali jamana kɔnɔna la yanni ɲɔgɔnɲɔgɔn ka yaha la wuli k'an ka u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ɲini min ye gouvernement maaw ye sa ka na se politiki maaw bɛɛ lajɛlen ma sa bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan yaasa min ye maa kofɔlen ninnu ye sa olu bɛ se k'u kun bila fiɲɛ la cogoya minnu na yaasa don nataw kɔnɔ u bɛ se ka tɛmɛ n'u ka politiki waleyaw ye ka se ka tɛmɛ n'u ka baara kofɔlenw ye ko ni o ma sabati ka ban baara tɔ a bɛna gɛlɛya kosɛbɛ kosɛbɛ o wulikajɔ min ni o kɛlen filɛ sa ko parti minnu ni olu farala ɲɔgɔn kan ka jɛ ka nin déclaration belebeleba in ka o sigi sen kan sa min ni o sinsinna min ye marisi kalo tile 31 san 2024 o parti minnu n'u tɛgɛnɔ bila gafe la sa ko parti wɛrɛw tɛ koyi ASMA CFP PARENA PDS yɛlɛma ADEMA PAJ ale ni RPM ka na se min ye yelen kura ka na se CNDR fo ka na se min ye parti belebeleba minnu ni olu b'a kɔnɔ ka sababuya kɛ a ka ca kosɛbɛ wagati b'an kɔ la an da bɛ o parti belebelebaw tɔgɔ de la ko min ye alternative pour le Mali ka na se Mali ko an yɛrɛ fo ka na se sira wɛrɛw ma parti wɛrɛw ni mouvement wɛrɛw olu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ b'a la i n'a fɔ sigida taɲɛ o n'a ɲɔgɔnnaw ko jɛkulu kɔni fɛn fɛn ni olu fara mɛ ɲɔgɔn kan nin wulikajɔ kɔnɔna la sa u bɛɛ lajɛlen ka kuntilenna tɛ dɔwɛrɛ ye jamana ɲɛmaaw ko u ka jisuma kɛ u koli ji la parti ɲɛmaa minnu ni olu bɛ gɔri bɛ turulen u kan nin waati la n'u datugun bɛ ko fɛɛrɛ ka ɲini u ka bila tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ fasiri a bɛ soir de Bamako kɔnɔ Mayimuna Dunbiya ale ka fasiri don aw bonya b'a la. An bɛ to ale soir de Bamako kelen in kɔnɔ kɛ a da bɛ wulikajɔ wɛrɛ la koyi a y'a yira k'a fɔ ko min ye gendarmerie min ni o bɛ Bamako sa ko a bɛna fɔ o ye ɲɛmaa kura ko k'o sɔrɔ koyi colonel Bubakar Jawara ko ale bɛna baaraw daminɛ min ye a ka commandement ka ɲɛsin min ye gendarmerie min ni o sigi bɛ Bamako faaba kɔnɔna la koyi Yusuf Konate ale de ye fasiri in kɛ soir de Bamako kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko région gendarmerie min ni o bɛ Bamako faaba kɔnɔna la sa ko o ye ɲɛmaa kura sɔrɔ min ni o ye commandant ye ko kabini min ye octobre kalo o tile 15 tɛmɛlen san 2024 ko maa wɛrɛ tɛ min ye colonel Bubakar Jawara ko ale min ni a sigira sinsini sira fɛ sa jamana ɲɛmaaw fɛ don tɛmɛlenw kɔnɔ ko a ka baaraw bɛɛ lajɛlen sa ko a bɛna fɔ ko a ye o de daminɛ ka ɲɛsin a ka wulikajɔw ma ko bari ko min ye a ka sigili ye sa gafe daba la u y'a yira k'a fɔ k'a kɛra sigili ye sa sigili min ni a kuntala ko o surunyara ka ɲɛsin wulikajɔ ma
maa kofɔlen yɛrɛ ale ka laɲini kɔnɔ a ka kow tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko sigili in yɛrɛ ko a kɛra kan kɔnɔ kan de gendarmerie nationale min ni o sigi bɛ Dar Salam mara kɔnɔ Bamako faba kɔnɔ gafe da b'a la u y'a yira sa Yusuf Konate ale ka fasiri do soir de Bamako kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko baara in kɛnɛ kan sa ko maabaw caman tun bɛ yen nɔ i n'a fɔ min ye directeur général de la gendarmerie nationale min ni o ye général de brigade Musa Tumani Kone ko ale tun bɛ yen nɔ fo ka na se maaba wɛrɛw caman ma waati cogoya kɔnɔ an da tɛna se o bɛɛ lajɛlen ma ko o wulikajɔ de hukumu kɔnɔna la min ye finitigilakaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la gendarmerie maa caman ko olu yera a ko kɔnɔna la sa ka Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen Kayi Kulikoro Sikaso Segu Mopti Tombouctou Gao Kidal ka na se Nioro ma ko nin wulikajɔ in hukumu kɔnɔna la sa ko min ye laadala ko tigilamɔgɔw ye sa ni o tɛ dɔwɛrɛ ko ye laadala la sa min ye passation de commandement ko o baara mun ni o bɛ kɛ sa ko o de kɛra nin ko kɔnɔna la k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya wɛrɛ si ye ko o hukumu kɔnɔ min ye gendarmerie ɲɛmaaw ye sa fo ka na se jɛya yɛrɛ o dira maa min ma ni o ye Bubakar Jawara ye a ye kuma ta ko a y'a yira sa a ka ɲɛfɔliw kɔnɔna la sa k'a fɔ ko baara dafa baara a bɛna o de sigi sen kan ale ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko bari min ye a kelen maa kelen tɛ se ko la cogo bɛɛ lajɛlen na sa ko min ye a n'a a tɔw bɛɛ lajɛlen u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa min ye unité min ni o bɛ gendarmerie nationale kɔnɔna la sa o baaraw bɛ se ka sinsin cogoya minnu na o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ gendarmerie bolofara ni bolofara minnu ni olu bɛ Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na sa ko a ka laɲini bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ ka se ka olu bɛɛ lajɛlen bila bɛrɛ kɔnɔ bɛrɛ min kɔnɔna la sa ni don nataw kɔnɔ n'u bɛna se ka wulikajɔ caman sabati i n'a fɔ laɲini b'a kofɔ cogo min gafe da b'a la u y'a yira k'a fɔ ko chef d'escadron min ni o bɛ yen nɔ ni o ye Namori Keita ye sa ko kuma dira a ma ni ale fana ye kuma ta k'a yɛrɛ k'a fɔ maa kofɔlen a b'a dɔn kosɛbɛ k'a sababuya kɛ u ye baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ ko don nataw kɔnɔ sa danaya tagabolo kɔnɔ siga tɛ min na sa maa kofɔlen ni o ye Bubakar Jawara ye ko a bɛna se k'i jɔ i jɔyɔrɔ la i n'a fɔ laɲini b'a kofɔ cogoya min na fasiri Yusuf Konate ale ka fasiri don a bɛ soir de Bamako kɔnɔ u ka bi bɔli aw bonya b'a la. An b'a datugu ni challenger kɛ challenger a ye bɔli kɛ bi a da bɛ wuli ka jɔ damadama la an ye mun sugandi ko ye a y'a yira k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni don ye don min ni o bɛ Nations Unies ale ko fɔ Mali jamana kɔnɔna la sa ko an ka minisiri min ni o bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛɲa kow ɲɛnabɔli kunna n'o ye Abdoulaye Diop ye sa ko ale ye kuma ta nin kɛnɛ kan ka wulikajɔ belebeleba kɛ ko ye k'a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye politiki ko bunakun kan sa ko sira caman bɛ farafinna jamana kɔnɔna la sa ko fɛɛrɛ de kan ka ɲini o la Abdoulaye Diop ka ɲɛfɔli don kuma belebeleba kɔnɔna la koyi k'a yira sa k'a fɔ ko 2 poids 2 mesures ko o de kan ka dabila cogo bɛɛ lajɛlen na sa min ye farafinna jamanaw kɔnɔna la 2 poids 2 mesures mun sira don ko a y'a yira k'a fɔ ko kumasen belebeleba fila bɛ waleya ninnu kɔnɔ challenger ka bi bɔli min ye Ousmane Tangara ale da bɛ waleya in na a y'a yira k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni Nations Unies ka nin don belebeleba in ye sa ko min ye Mali minisiri min ni a bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛɲa ko ɲɛnabɔli kunna ni o ye Abdoulaye Diop ye ko kuma kalifara a la k'a yira k'a fɔ ko n'i ye diɲɛ yɛrɛ jateminɛ an bɛ don min na i ko bi ko wulikajɔ caman bɛ yen wulikajɔ minnu kɔnɔna la sa Abdoulaye Diop ka ɲɛfɔli la ko a tɛ faamu cogo si la ko k'a sababuya kɛ baaraw n'u tagabolo kɔnɔna ye a b'i n'a fɔ a ka ɲɛfɔliw kɔnɔ ko min ye maa caman ye sa baaraw n'u tagabolo kɔnɔna la kumasen minnu ni olu bɛ fɔ ani waleya minnu ni olu bɛ kɛ ko kelenw tɛ bi kelen tɛ sini o kelen in kɔnɔ min ye Abdoulaye Diop ye a y'a yira k'a fɔ ko o de kama ko diɲɛ yɛrɛ bunakun kan ko lajɛli kuraw kan ka kɛ min ye Nations Unies ale ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko ni ale ye kuma ta Nations Unies ka nin waleya bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la don kɛrɛnkɛrɛnnen hukumu kɔnɔna la sa ko secrétaire général min ni o bɛ Nations Unies kɔnɔ ko a bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn o ye ka bonyamasegin ka o kɛ ko ka ɲɛsin nin wulikajɔ ninnu ma ko bari min ye diɲɛ yɛrɛ bunakun kan Abdoulaye Diop ka ɲɛfɔli la challenger kɔnɔ ko n'i ye kɛlɛ ninnu jateminɛ kɛlɛ caman bɛ yen nɔ sa ko situation de conflit ko o b'a yira k'a fɔ ko bolofara caman bɛ yen nɔ halisa majɛ caman bɛ yen nɔ min ni Nations Unies n'u kan ka k'u wakili don o baaraw kɔnɔna la ko bakuruba yɛrɛ min ni o bɛ yen nɔ ɲinan ni o ye ɲinan thème ye sa ko o bɛ gɔrituru nin waleya ninnu kan kosɛbɛ min ye Mali jamana yɛrɛ o tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna ye a y'a yira
fɔ ko kabini octobre kalo tile 24 san 1945 min ye Nations Unies u ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen ko o bɛ yen nɔ n'i y'o wulikajɔw jateminɛ ko o ni bi cɛ ko ji caman bolila pɔn jukɔrɔ min ye Ablaye Diop ka ɲɛfɔli ye ko bari halisa wulikajɔw tagabolo kɔnɔna la majɛ caman bɛ yen nɔ min ni o bɛ diplomasi o tagabolo kɔnɔna la ka na se politiki kow bunakuma Ablaye Diop bi sinsinna nin sira ninnu kan a b'i n'a fɔ min ye Nations Unies o ka bolofaraw tagabolo kɔnɔna ye an'u ka wulikajɔw kɔnɔna la sa majɛ ni majɛ minnu ni olu bɛ yen nɔ kɔnɔli minnu ni olu bɛ kɛla diɲɛ yɛrɛ bunaku kan an bɛ don min na i ko bi majɛ jumɛnw don Ablaye Diop a da bɛ o waleyaw de la a y'a jira k'a fɔ ko min kɔni ye Mali jamana ye a b'i sinsin o kan ko min ye Mali jamana ye sa ko o bɛ to a ka daw bɛ yɛlɛni ka ɲɛsin min ye Nations Unies ma a ka bolofara bɛɛ lajɛlen ko bari bolofara jumɛnw ko don wulikajɔ jumɛnw ko don Nations Unies u ka wulikajɔ minnu ni u bɛ se ka kɛ ni tagabolo ye tagabolo minnu ni faamuyali bɛ sɔrɔ olu kɔnɔ ale tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen ko min ye Kassim Diaye ale fana ye kuma ta k'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ min ni o sabatilen don ale bɛ Nations Unies secrétaire général n'o ye Antonio Guterres o nɔrɔbila la nin waati kɔnɔna la nin kɛnɛ in kan ko a y'a yira k'a fɔ ko Nations Unies maaw u ka faamuyali bɛɛ lajɛlen diɲɛ bunaku kan ko wulikajɔ wɛrɛw tɛ koyi basigi ni kelenya o bɛ se ka na cogoya minnu na farafinna jamanaw kɔnɔna la ka se nanzarala jamanaw diɲɛ bunaku yɛrɛ o jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ kɛ ko o hokumu kɔnɔ n'i y'a jateminɛ wulikajɔ caman kɛra don tɛmɛnlenw kɔnɔna la i n'a fɔ maa kofɔlen a da b'a la cogoya min na ko min ye Antonio Guterres ale min n'a bɛ ɲɛmaaya la an bɛ don min na i ko bi ko a ka wulikajɔw sinsinnen don ka ɲɛsin min ye gɛlɛya waleyaw ma ko k'a ɲini ka fɛɛrɛ nati o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ min ye gɛlɛya sira jumɛnw ko don ko violencew ka taa se catastrophe naturelles ka na se min ye denbaya kɔnɔnaw fo ka na se jamana kɔnɔnaw siraw caman kan ko a ma daminɛ bi koyi kabini san 1945 waatiw la sa ko Nations Unies u bɛ nin wulikajɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na n'i y'a jateminɛ ko Nations Unies secrétaire général ale min ni a bɛ ONU kɔnɔna la sa ko a ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen k'a yira k'a fɔ min ye bi tile in ye sa a sera ten tiɲɛ don ko min ye gafew ye sira bɛɛ lajɛlen tagabolo kɔnɔ sa Nations Unies ka i conformer o ti dɔ wɛrɛ ye ka fɛɛrɛ wɛrɛw nati fɛɛrɛ minnu n'a bɛ kɛ sababu ye sa diɲɛ bunaku kan danaya minnu ni olu dan bɛ Nations Unies kan ka tɛmɛ halisa dɔ ka fara o danayaw kan ko bari ko min ye Antonio Guterres ye k'a ko k'a bɛ gɔrituru waleya kan ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye ko min ye gɔrituru in sira tɛ dɔ wɛrɛ ye koyi danayabaliya min ni o bɛ yen nɔ an bɛ don min na i ko bi sira caman fɛ ko maa caman k'a faamu k'a fɔ bolodiɲɔgɔnma min ni o bɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ bolodiɲɔgɔnma min n'o bɛ Nations Unies ni jamanaw cɛ jamana minnu ni olu ye bɛ a tagabolow bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa ko a sera ten o danayaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sa tiɲɛ o ka labaara min ye Ablaye Diop ale ka wulikajɔ min ni a y'a kɛ Nations Unies na nin ye o siraw ye Nations Unies ale ka min ye sanyɛlɛma hokumu kɔnɔna ye ni olu ka nisɔndiya tagabolo kɔnɔna ye don min ni a kɛrɛnkɛrɛnna ka ɲɛsin u ma n'a bɛ wele ko journée des Nations Unies Mali jamana kɔnɔna la Ablaye Diop a ye minnu sɔrɔ k'a fɔ min ye challenger kɔnɔna la o de filɛ nin ye min ye Ousmane Tangara ale de ye fasiri in kɛ aw bonya b'a la an bɛ to ale challenger kelen in kɔnɔ kɛ a da bɛ waleya laban dɔ la sa a y'a jira k'a fɔ ko min ye suɲɛli waleya ka ɲɛsin min ye moto Yamaha DT 125 dɔ ma ko a b'i n'a fɔ a bɛ o kuma min ni o ku fɔra don tɛmɛnlenw na ka ɲɛsin Lafiyabugu commissariat ma sa ko baara ninnu bɛɛ lajɛlen ko a kɛra tare ye koyi ko ka sababuya kɛ ko a waleyaw bɛɛ lajɛlen ko a sabatira wa min ye moto kofɔlen ye ko a yera gafe da b'a la u y'a yira Mohamed Kone ale ka fasiri don a y'a yira k'a fɔ ko nin kɛra cogo di k'a kɛra kabakoko ye a bɛ challenger kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko min ye justice ye sa k'a b'i n'a fɔ ko o kɛra o ti dɔ wɛrɛ ye koyi bɛɛ seginna a ka minɛn kɔnɔna la ko min ye Yaya Kone ni ale ye chasseur ye o ti dɔ wɛrɛ ye koyi min ye donso do wulikajɔ dɔ kɔnɔna la sa ko Bugudani quartier kɔnɔ ale de ye kibaruya di k'a yira k'a fɔ